Segu boli ni yango. Wante. On va faire gaffe à bi Segu boli re ibi joro de mena bi. Même qui don pour qui don présentation de même bolo kan si malien mo. Neto Sekou Alay Boli. Nebe ministère de réconciliation. Ne chargé de mission yi. Segu boli bi koron fala be togodi e mo ka wili ga joka bu kata ka dam centre la kana fo flower la ka kuma kan ka chap ko du ben strafe yala bi se ka mo faye ka dam ne mokti mara beka bi se ka mo faye bi situation be togodi bi. Bon, mais c'est comme une fois situation de tu comme na centre kono. Problème ka chan centre kono. Et problème be centre kono o terrorisme problème de ako ka ca terrorisme bɛ fan bɛɛ fɛ o ye kelen ye kuma caman bɛ fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ minnu tɛ tiɲɛw ye o ye kelen ye filanan centre kɔnɔ fɛn min kelen kan ka se ka centre kɔnɔ terrorisme ye mais ɲɛ b'a la tile fila in na dɔw b'a la ka kuma bɔlɔlɔ kan ko Segu boli y'a kɛ tan Segu boli y'a fɔ tan an kun ni ɲininka o video dɔw bɛ ka circuler ka fɔ ye nin kɛ yan fɛ dɔw b'a la ka circuler ko Fatɔma ko n y'a kɛ tan ko n y'a dɔn tan bon mɔgɔ min b'a la ka kuma Fatɔma kan ne yɛrɛ ko ne man ka kuma Fatɔma kan ne hakilinata ne kan ka kuma Fatɔma kan ka tɛmɛ mɔgɔ caman kan parce que mɔgɔ minnu b'a la ka kuma Fatɔma kan bi de bɛ se ka bɔ ka k'u bɛ kuma Fatɔma kan terroriste ye Fatɔma ekɔliso jeni k'a datugu terroriste ye Fatɔma dɔgɔtɔrɔso jeni mɔgɔ si ma bɔ ka kuma terroriste ye Fatɔma maire faga mɔgɔ minnu b'a la ka kuma bɔlɔlɔ sanfɛ u tun bɛ min o wagati u ma kuma an kumana Fatɔma kan an ko Fatɔmakaw ma u ka denmisɛnnin minnu bɛ terrorisme na u k'a fɔ ka bɔ terroriste la parce que mun kama sɔrɔsiw ni an ka mɔgɔw taara opération na u ye bagan minɛ u ye bagan minnu minɛ an ka sɔrɔsiw taara sɔrɔ mɔgɔ minnu b'a la ka bagan ninnu gɛn marifa b'u bolo taliki b'u bolo bagan gɛnna ni marifa ni taliki i b'a dɔn kɔnɔ o tɛ bagan gɛnna gansan ye ok parce que ni tiɲɛ nana fo y'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn kan maliyɛnw o ye mugu ci bagan ninnu minɛ sɔrɔsiw ninnu ye bagan ninnu minɛ ka taa ni bagan ninnu ye bundaga fula ninnu sera ne ma ko sɔrɔsiw ye misi ninnu minɛ ko n ka intervention kɛ u bɛ se ka misi ninnu récupérer cogo min na ne ye sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw wele n ko bon bagan ninnu minɛna cogo min na o y'a fɔ ne ye bagan ninnu minɛna parce que minnu b'a la ka bagan ninnu gɛn marifa b'u bolo talikiw b'u bolo bon o ye terroriste ye ɔ baganw minɛna mais population civile mɔgɔ dɔw bɛ yen ko k'u ka bagan b'a la mais a population civile mɔgɔ minnu ko k'u ka bagan b'a la an kumana u ka bagan bɛ se ka segin u ma cogo min na Fatɔmakaw b'a la Ɲakɔngɔkaw b'a la ça veut dire que kunari bɛɛ b'a la quoi mais ne bɛ gouvernement ye mun fɔ u k'a lajɛ u kana baara kɛ ni terroriste ye aw bɛ jaka bɔ ka di terroriste ma terroriste b'o jaka ta ka t'o jaka de feere ka tila ka na tuguni ka na an ka population faga n'o ye ka tila ka o marifa san tuguni ka tila ka na an ka sɔrɔsiw faga n'o ye bon o kuma kɛ n ɲɛ b'a la mɔgɔ dɔw b'a la ka kuma ko wa ko Segu boli kumana Fatɔma kan a man ka kuma Fatɔma kan a bɛ tan a ye Tabital Pulaku mɔgɔw neni a ye nin fɔ Tabital Pulaku mɔgɔw ma i bɛ se k'a fɔ an ye kun jumɛn na i man ka kuma Fatɔma kan n bɛna ka na n'o kuma de o ne hakili la mɔgɔ minnu ko ne man ka kuma Fatɔma kan ne kan ka kuma Fatɔma kan ka tɛmɛ olu kan parce que u ko k'olu ba ye fila ye u fa ye arabu ye bon anw filaw fɛ yen n'i bɛ ten anw b'a fɔ i na pucu baba ndakire e tɛ fila d'origine ye e ba ye fila ye e fa ye arabu ye e bɛ se ka filakan fɔ ka tɛmɛ anw kan wa ne de k'a ta n buruju n fa ni ba n tulo ma sama fo ka n'a bila n fa ni ba la a bɛɛ fila ɲagami foyi tɛ yen
e mɔgɔ min ye métis e ko k'e ba ye fila e fa ye arabu ye e mɔgɔ min ye arabu ye e kan ka kuma fulaw tɔgɔ la n'i bɛ kuma taa kuma arabu tɔgɔ la i man ka kuma fulaw tɔgɔ la mais an ka tɛmɛ o yɔrɔ bɛɛ kan terroriste ye tiɲɛni min kɛ centre kɔnɔ ka centre jeni ka tasuma don centre la ka mɔgɔw faga ka fulaw faga ka dɔgɔnɔw faga ka sɔrɔsiw faga jɔnni y'a ye u bɔra ka kuma a la u tun bɛ min u ma bɔ ka kuma ni ne ko u k'a fɔ fulaw ka bɔ terroriste la n'o de bɛ digi u la u b'u faga parce que n b'a fɔ fulaw de donna jihadisiya la ni tiɲɛ nana an k'a fɔ an ka fula cadre fɛn fɛn Bamakɔ ministres b'a la minnu kɛra ministres ka tɛmɛ minnu kɛra députés ka tɛmɛ minnu kɛra fɛn bɛɛ ka tɛmɛ Mali kɔnɔ aw delila k'u ye u bɔra sɔgɔmada kelen ka jɔ télé la ou bien ka sensibilisation jumɛn kɛ k'a fɔ fulaw ka bɔ terrorisme na a delila k'a ye wa u ma deli ka kɛ o u ma deli k'a fɔ fulaw ka bɔ terrorisiya la bon ne su ni tile ne bɛ bɔ ne b'a fulaw ka bɔ terrorisiya la wa jugu tɛ fulaw la n'an ma kɛ an donna terrorisiya n'an donna terrorisiya la diyagoya an bɛ faga mɔgɔw ko n'i taara centre kɔnɔ fulaw bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan ne yɛrɛ y'a fɔ n ko fula dɔw bɛ faga minnu m'a min minnu m'a bɔ mais mun y'a lase u ma terroriste de y'a lase u ma mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma bɔ terrorisiya la i bɛ faga ne y'a fɔ ne ye message kelen di fulaw ma n ko aw bɛ y'aw jugu ye cogo min na n ko n'u nana dugu la u b'a fɔ aw k'aw ka kurusi tigɛ aw k'aw bɔnbɔnsi janya o bɛɛ la aw n'u jogo ka se ka kɛ kelen ye o la ni sɔrɔsiw nana sɔrɔsiw ka se k'aw faga n ko bɔn a y'a ba o ma parce que o de b'a la k'aw faga n ko bɔn jihadisiya in aw ko k'aw nana diinɛ jɔ jihadisiya mana diinɛ jɔ jihadisiya nana diinɛ tiɲɛ de k'a ta centre kɔnɔ fo ka n'a bila Segu mara la i tɛ karamɔgɔ foyi ye bi karamɔgɔ mun b'a la ka a n'a ka talibew bɛ yen k'a b'a la ka kalan kɛ a tɛ yen diinɛ tɛ se ka na ka kuranɛ kalanyɔrɔ jeni ka kuranɛ kalanyɔrɔ datugu k'o ye diinɛ o tɛ diinɛ bilen o tɛ diinɛ ye mais ne bɛ mun fɔ n balima fulaw ye hali bi n bɛ segin a kan a ye bɔ jihadisiya la nafa t'a la jihadisiya de kama y'a to an bɛ faga mɔgɔw b'a fɔ fulaw bɛɛ tɛ jihadisi ye o kuma in ye tiɲɛ fulaw bɛɛ tɛ jihadisi ye mais fulaw de ka ca jihadisiya la n'i ye mɔgɔ 100 ta Moti centre kɔnɔ fulaw de i bɛ fulaw de ye video la fulaw de bɛ sɔrɔsiw ka kan jeni ka bɔ ka video kɛ tanki b'u bolo marifa b'u bolo u tɛ bamanankan fɔ u tɛ bosokan fɔ u bɛ fulakan de fɔ o ye fulaw ye wa o tɛ fulaw ye cadre fula jɔnni bɔra ka kuma o kan sɛbɛnni kɔnɔ Owa dugu dɔ bɛ Anbiri mara la o ye Yuwari Sarkili mara de ye ko Owa ne yɛrɛ b'a dugu dɔn sɔrɔsiw taara opération na ye u taara jaka ta o y'a sɔrɔ jihadisiw ye jaka malo jaka fara ɲɔgɔn 15 tonnes sɔrɔsiw taara a récupérer cɛ dɔ bɛ yen n t'a dɔn a bɛ Espagne de wa u b'a fɔ ma ko Buwa Danbele wa Buwa Danbele to ka vocal kɛ ne bɛ se ka message mun lancer Buwa Danbele ma mɔgɔ minnu bɛ information d'i ma i hakili sigi u b'a la ka faux information de d'i ma parce que e b'a n tulo b'a ɲɛ vocal min a b'a la k'a fɔ k'u taara population civile ka malo minɛ u ma taa population civile ka malo minɛ dɛ u taara jaka de minɛ mɔgɔ min ye Sevare opération ɲɛmɔgɔ ye colonel Masawule Samake ne terikɛ don n b'a dɔn depuis il est capitaine depuis 2006 n b'a dɔn san 16 ɲinan n b'a dɔn cɛ mun don a tɛ bin mɔgɔ kan wa cɛ mun don a tɛ siran kɛlɛ la cɛfarin don wa ne b'a dɔn a ma taa bin mɔgɔ kan u ye opération mun kɛ anw ye fuladenw de ye an wulila yen a fɔra an ye jihadisiw ye ba tigɛ dɔw ye ba tigɛ n'u sen de parce que u ye ba tigɛ ni ji de kurun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ dɔrɔmɛ 20 u y'a sara 200 de ka ba tigɛ bon e ni ala cɛ n'u u taara ka t'o population a tɔgɔ de o jaka minɛ n'aw taara fɔ ko wa k'u taara population civile ka malo de minɛ c'est faux u ma taa population civile ka malo minɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ sɛnɛ kɛ kungo kɔnɔna la yen i bɛ jaka bɔ ka di mun fɔ fulaw ye ne balima fulaw ye ni mɔgɔ si tɛ se Mali kɔnɔ
mɔgɔ bɛ se ka kuma fulaw tɔgɔ la ka tɛmɛ ne kan parce que ne ba tɛ fula ye k'a fɔ ko n fa ye arabu ye ne ba ye fula ye n fa ye fula ye n ba dɔnnen don n fa dɔnnen don ɲagami fosi tɛ n na wa fulaw nin t'aw la ka tɛmɛ ne kan a jara mɔgɔ a ma ja mɔgɔ ye n b'ala ka tiɲɛ de fɔ ye parce que ne de b'ala ka tiɲɛ fɔ ye a ye bɔ jadisiya la yanni fulaw ka don jadisiya la mɔgɔ si ma fulaw ka dugu jeni mɔgɔ si ma fulaw faga mɔgɔ surasiw tun bɛ tɛmɛ patrouille la u tɛ hali kala waasi fila kelen na mais fulaw bɛ ɲina mun kɔ fulaw de bɛ surasiw fana faga fula terroristes ninnu olu de bɛ surasiw faga surasiw de bɛ na u bɛ yɛlɛ min kan surasiw bɛ sa a ye taa Kati aw bɛ taa sɔrɔ surasikɛ mun banna k'a muso n'a denw to a tɛ se ka compter ka ban jɔnni cadre jɔnni bɔra k'o condamner mɔgɔ minnu b'ala ka kuma réseau kan bi k'a donna ta u bɔra k'a fɔ ko Mali surasiw fagara wa u bɔra k'a fɔ ko bin kɛra Mali sɛnɛkɛlaw kan wa Mali foro minnu b'ala ka jeni don o don u bɔra ka kuma kan wa Fatoma mère fagara minnu ko k'u ye Fatomakaw ye jɔnni bɔra ka déclaration k'a fɔ k'u y'a condamner Fatoma école datugulen bi école tɛ Fatoma jɔnni bɔra ka kuma ko école tɛ Fatoma jɔnni y'a kɛ terroriste de b'a kɛ u bɛ jɛgɛw fara ɲɔgɔn kan ka taa di terroriste ma kungo kɔnɔ u y'a tila k'an t'o kalama an b'a bɛɛ kalama wa hali sini n'u ma bɔ terroriste la sɔrɔsiw Fatoma tɛ dɛ sɔrɔsiw bɛ don diɲɛ yɔrɔ bɛɛ parce que sɔrɔsiw bɛ yen ka jamana protéger de faut que u k'a bila u kun na n balima filaw u k'a bila u kun na jihadistes tɛ se ka sɔrɔsiw bali ka taa dugu mun ka di sɔrɔsiw ye wa ni sɔrɔsiw nana o dugu population de kan k'a dɔn sɔrɔsiw mana olu jihadistes de bɛ boli k'u ni sɔrɔsiw to ɲɔgɔn bolo bon n'a y'a dɔn ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ n'i tɛ se ka mɔgɔ protéger i kana a ka jaka minɛ ninnu dun bɛna aw ka jaka minɛ u tɛ se k'aw protéger ni sɔrɔsiw nana u bɛ boli k'aw to a y'a dɔn ni mun tɛ ala ko ye bilen mɔgɔ min k'ale nana diinɛ ko la mais ni jaka a b'a minɛ mais ni sɔrɔsiw nana a bɛ boli k'i to i bɛ faga i b'a dɔn kɔni i man ka sɔn ka kuma ma bilen parce que olu ko ala ko ala dun de y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ pour que aw b'o kɛ ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye ani n balima filaw ye an nɛgɛnna ka don jihadisiya la nafa foyi tɛ terrorisme na parce que ko mun don a tɛ laban t'a la erreur kɛra u ka bɔ jihadisiya la u ka na n'u ma bɔ jihadisiya la fila minnu b'an bolo an bɛ kuma gouvernement fɛ gouvernement bɛ moyen d'an ma an bɛ don kungo kɔnɔ jihadisiya bɛ ban ne bɛ n'o laɲini kɛ gouvernement fɛ u ka moyen di an filaden minnu tɛ terroriste ye an bɛ don terroriste ninnu kama anw dɔrɔn de bɛ se k'u kɛlɛ parce que anw de b'u yɔrɔ dɔn hali n'i ye marifa bila n'i ye terroriste ye n'an y'an b'i dɔn an bɛna wuli an b'an bolo di an ka jamana ma terrorisme a bɛ ban wa complice minnu bɛ Bamakɔ yan an b'u bɛɛ yira gouvernement na justice b'a tɛgɛ da u kan u bɛ taa kaso la an bɛna mun f'u ye n'u b'i ka maliden fɛ n'u bɛ filaw fɛ minnu ko k'olu ye 4e vice président de ou bien t'a dɔn premier ou bien t'a dɔn deuxième ou bien t'a dɔn troisième n'aw b'aw ka jamana fɛ a ye bɔ aw ka kuma ka population civile bɛɛ fɛ filaw fɛ filaw a ye bɔ jihadisiya la n'i y'a ye i tɛ kuma filaw i t'a fɔ filaw ka bɔ jihadisiya la soit a ka di ye soit u bɛ mun kɛ a t'i tɔɔrɔ fɛn fila de ye fɛn bɛ kɛ n'i y'a ye i tɛ kuma i b'a cautionner n'a man di i kan ka kuma de fula cadre foyi tɛ n bɛ segin a kan fula cadre jɔnni bɔra Mali kɔnɔ yan ka jɔ télé la k'a fɔ filaw a ye bɔ jihadisiya la ni jugu b'an bolo jihadistes de y'an jugu ye fula cadre jɔnni y'a fɔ ne tɛ a tɛ yen n'a bɛn a y'a video bɔ k'a da ɲɛkɔrɔ maa ye parce que n ye jateminɛ de k'a kan ni mun tɛ jihadistes ka complice ye o bɛ siran jihadistes ye anw tɛ siran jihadistes ye marifa de bɛ jihadiste bolo marifa de b'an bolo an tɛ siran jihadiste ye dɛ wa jihadiste t'a minɛ fana ka taa n'an ye parce que mɔgɔ nin bɛ ala de bolo ni ni jihadiste ɲɛ i bɛ taa lahara ou bien n bɛ taa lahara k'a fɔ i ye ne siri ka taa ne o kuma t'a la
parce que marfa de b'i bolo i bɛ mɔgɔ bagabaga ni marfa min b'i bolo o marfa kelen de bɛ ne bolo i tɛ se ka fosi kɛ ne na wa ne bɛ mun fɔ fulaw ye ani fula kadiriw ye u kana siran jihadisiw ye u ka siran ala ye mɔgɔ ala y'a latigɛ i bɛ sa don min na fura foyi t'a la i bɛ sa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ka siya bɔ jihadisiya la parce que yan'u ka kɛ jihadisi ye mɔgɔ si m'u faga o dun fulaw bɛ faga Niger fulaw bɛ faga Mali la fulaw kan k'a dɔn ko b'u olu de la ça veut dire que défaut kolonba in b'olu de la aw bɛ se ka faga Mali kɔnɔ la d'accord mais aw bɛ faga Burkina aw bɛ faga Niger aw bɛ faga Mali la aw kan k'a dɔn ko défaut b'aw de la san kɔni o dun bɛ n tɛgɛ di fuladen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka na an k'an bolo di an ka gouvernement ma an ka jihadisiya in kɛlɛ k'a bɔ an ka jamana kɔnɔ tant que jihadisiya ma bɔ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana tɛ se ka développer a tɛ se ka avancer a tɛ se ka fosi o dun ne b'a ɲini gouvernement fɛ à partir d'aujourd'hui u ka moyen d'an ma an bɛ don kungo kɔnɔ jihadisiw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u tɛ cɛ ye ka tɛmɛ an kan u tɛ kungo kɔnɔna dɔ ka tɛmɛ an kan u tɛ dogo yɔrɔ u bɛ jamana bɛ tilen o dun n ka kuma y'o ye salamu aleykum. ayiwa wulikajɔ dɔ bɛna kɛ i bolo ka ɲɛsin Fatɔma ma wa. Fatɔma ni ala sɔnna an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ka Fatɔma sécuriser an b'a kɛ parce que ni jihadisiw ka jaka dir'u ma n'u ye jaka minɛ mɔgɔw la u bɛ na n'a ye Fatɔma sugu la u b'a feere n'u y'a feere Fatɔma sugu la o dun a wari u bɛ tɔgɔ de kɛ ka marifaw san Muritani ka tila ka na an ka sɔrɔsiw faga ka tila ka na an balimaw faga an bɛ fɛn fɛn kɛ ka se k'a sécuriser Fatɔma sécuriser an b'a kɛ o ye kelen ye filanan mɔgɔ dɔw fana bɛ taa Fatɔma minnu bɛ t'u ka dahirimɛ ɲini Fatɔma minnu tɛ jihadisi ye minnu tɛ jihadisiya yɛrɛ fɛ faut que anw de b'a dɔn nin ye jihadisi ye ou bien nin tɛ jihadisi ye an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an bɛ yen sécuriser an tɛ yen dɔrɔn sécuriser koyi an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka centre bɛɛ sécuriser bɛn bɛ se ka na cogo min na mais an tɛ se ka sécurisation kɛ k'a sɔrɔ état ma a bolo d'an bolo ma parce que moyen bɛ état de bɛ se ka moyen d'an ma an ka se ka jamana in sécuriser anw ye fulaw ye minnu ye terroriste ye kungo kɔnɔ olu fana ye fulaw ye anw de bɛ ɲɔgɔn dɔn bon n'an bɛ ɲɔgɔn dɔn anw de bɛ se ka gouvernement dɛmɛ bɛn bɛ se ka na cogo min na n'an tilala kungo kɔnɔna na complice minnu bɛ yan an b'an ɲɛsin olu i tɛ se ka kungo kɔnɔna chauffer ka tila k'i da yan k'i bɛ sunɔgɔ yan an k'i to i ka sunɔgɔ yan koyi i tɛ sunɔgɔ yan koyi n'i ye walidenw faga kungo kɔnɔ yan an b'i di gouvernement o b'i di justice ma justice b'i bila ka taa kasobonba la i tɛ se ka to ta i tɛ se ka i ka jamana ɲɛma ka tila k'i bɛ lafiya o cadre dɔw bɛ yan wallahi billahi mɔgɔ sera an ma olu yɛrɛ ye moyen ta ka di kungo kɔnɔ mɔgɔw ma cadre bɛ Bamakɔ yan u bɛɛ dɔnnen don u bɛɛ tɔgɔ dɔnnen don mais don nata la aw b'u ye justice la parce que u tɔgɔ bɛ gouvernement bolo ni ala n'a kira sɔnna. ayiwa ɲininkali laban bɛ ne bolo i bɛ centre dɔn kosɛbɛ yalima san tɛmɛnen ani ɲinan sɔrɔsiw ka wulikajɔ sababuya la sécurité nana wa parce que mɔgɔ caman b'a kumaw fɔ taa ni ka segin sécurité e min b'a dɔn kosɛbɛ sécurité nana ka tɛmɛ san tɛmɛnenw kan wa i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. n bɛ se ka mun f'i ye bi bi in na yɔrɔ caman bɛ yen n delila k'a fɔ cogo min na n ko yɔrɔ dɔw bɛ yen a bɛ jihadisiw bolo mais bi kunun tɛ dɛ bi jihadisiw ye yɔrɔ caman bila u bolila yɔrɔ caman de bila gouvernement b'a la ka dadigi ko la bi don tɛmɛnen na n'i ye yɔrɔ 100 jɔ 80 90 bɛ jihadisiw bolo mais bi n'an ka bi date yɛrɛ la bi ye le 3 décembre n delila ka kuma Kasim ka plateau kan o don ani bi tɛ kelen ye n bɛ exemple d'aw ma dɔrɔn n bɛ segin a kan tuguni OWA dɔrɔn u taara semaine in kɔnɔ u bɛɛ bolila u taara malo récupérer aw famana k'a mɛn ko attaque kɛra tan sɔrɔsiw fagara tan bi u bɛ se ka fɛn kelen mun kɛ u bɛ embuscade min kɛ ka embuscade kɛ mɔgɔ tɛ se k'o bali mais k'a fɔ k'u bɛ wuli ka taa attaque kɛ o force t'u la parce que o don ni bi tɛ kelen ye bi gouvernement b'a la ka wuli ka jɔ kɛ o de y'a to an contannen don wa an bɛ gouvernement dɛmɛ fana ka se ka yɔrɔ récupérer cogo cogo k'a récupérer ni ala n'a kira sɔnna ni ji jara ɲinan ni ji jara ni mobili bolila burugu kɔnɔ an bɛ ni ala ma baasi kɛ ni gouvernement sɔnna an ta ma dɛ
parce que ni be kuma fana ba fuma ni gouvernement son antama jadi su be wo kono be boli sebu amini ngal do pila e fly di mbato ami se kan ko doni iko ko flow de ka tan jadi sia la ko so flow dum cliente jadi su yoro na flow dum cliente yensi ki bayi bozo be donno be bamna be mais mun la flow ka tan jadi sia la muna flow ka cha parce que Amadou Koufa nana islamia ka de flow yo ko ju anana yu ne gani islamia de akele bu ne gani islamia ba kuma ko ni alaka dina de kunu ye ni jihadin ke ko ni mo sarala kibita aljina kono mais ayu nege ya kura créé de 2012 dina yi mu ay dina mu sura an faw fe an baw fe an mokew fe ala kira ka dina o de dina yi o ma se marfa taga mo o ma se ka mugu ci mo law ni ma son tama bi faga o dina yi o te dina yi dina yi mu an wulla ka dina mu sura o de dina ni dina 2012 dina créé de bolo ni ma son tama bi faga na sura dina kumite depuis ala kira tan kana bila bila parce que il va sur mo bana parce que mo sara centre ko no mo be yele minuka danta la quoi bo flow dina ka di flow ko joda to flow dunala mais si ça ne de balaka flow nyele o kado ninte dinay parce que flow de do be nyina flow de do wula ka tu fanu bana fe ko bokka ka furu sur la chogomna ka sir chogomanye kame segaka ça veut dire que vous traumatisé ku kulo tien e nana so ifani ba fulelo e wolola ni e tarafo e fani ba mako furu manye ko ka sigi furuka yoro inegera bo o kera centre kono akwa fana bama aka ube ubuna fana wafu bama ko karsa ko vraiment fama ko fatse janaba ko lakanye ko non kulube fakala ti se we demson kulo tien quoi mais nebe mu yina nga mali gouvernement fait terrorisme keleng mo ci ti se ka banna on fla de unte parce que on de nyogondo na on de nyogondo ni ebala ne bado ebala on de se ka nyogondo mais bamono ka kuma duna nyekli ka bo mati yelike ni so tara yoro la kuma lo ti se ku be fara ka bo nyono mais on de se ku fara ka bo nyono ura ta amba ni gouvernement fait ou ka moyen dama nga do ko no kan laje yoro en flo ko tani wona flo innocent woni fagaw amboka en tout cas jamais de la vie bo ode ya to terrorisme kelen aka gene ko jum akel lega gene parce que jadi su mana soro su ko man lawbe marfa bla ku yere filtrer ku yere ke population civile c'est pour ça que ne ba ni gouvernement fait ni na ni dijara ou ka moyen dama terrorisme abeba complice munu be kuma whatsapp ka ou be identifier no munu be mali kono ani munu be mali koka ani dobe Côte d'Ivoire dobe yorola ambu be ka numéro ni ku be identifier negebe ku bela ni ala na kira sona ete ki sigi Côte d'Ivoire ka tasma wuli malla ou be ki sigi Côte d'Ivoire ka mo encourager ka do terrorisme na terrorisme be attaquer terrorisme be mo fa ita condamner ta fo ka mai mais ni sura su tara terrorisme fa ibe wuli ba fo ko sura su population fa anti se ka jenay blen quoi ama mbulu dango gouvernement am se ka nani ben chugum na make mais ce qu'on fait ay wa wole kan laban dina mi bolo sensibilisation ko la kan la dum senu hali wala saw wele kan laban membulo mais kuma tabital plaku fe yorola tabital plaku président ana vice président ana deuxième vice président mba yinu fe ou ka bo ou ka kuma tele la kana sran jadi suye ou ka sran alaye ou ka fo jadi fuma ou ka fo fladoma ay bo teru sala na fatala parce que unu de flow ka nyemo way ou ka bo ka flow sensible flow ay bo jadi sala de ato ambe faka adu la ka ubo fo ou to fo o go fo nebo yinu fe go fo nu yo fo o wa ande me ko jun ka flade mo terrorisme na o ka fo flade ma ay bo jadi sala na fatala ay bo kufa ko kufa de ya to obe faka mais pourquoi nga fla cadre mun be ba ko tsaka boko kede mais pourquoi tout déclaration ke o de ti donner kumulo la ka o de baraka ni latunu u ka bo o de nga kuma kan labaye tabital pulaku u ka bara e muye
fulaw ka ko la u ka wuli u k'a fɔ fuladenw ma a ye bɔ jadisiya la a ye bɔ kufa kɔ kufa de y'a to a bala ka faga o kan ka gɛlɛya wa n'i bɛ i ka jamana fɛ o kan ka gɛlɛya wa n b'o ɲini aw fɛ n'aw bɔra yan a ye taa Tabital Plakou président fɛ yen a k'a fɔ a ka Tabital Plakou bureau bɛ wele u ka conférence de presse kɛ u ka point de presse kɛ u ka fulaw wele ka bɔ terrorisme na. u sɔnnen tɛ k'a fɔ ko fulaw yɛrɛ bɛ a la o. mais ni attaque kɛra kan jumɛn bɛ fɔ fulakan de tɛ fɔ wa mais tiɲɛ mana na an ka tiɲɛ fɔ ne b'a dɔn bi awɔ ni bi ne b'a dɔn bi u bɛ ne neni u bɛ kuma jugu bɛ fɔ ma u b'a fɔ yɛrɛ ko gouvernement ye wari di yan u b'a fɔ u bɛ kuma bɛ fɔ ma mais ala ɲɛ bɛ n na kabini ala ye n da ni n ka sara tɛ n ma deli ka gouvernement ka dɔrɔmɛ dun n'i ye gouvernement ka dɔrɔmɛ dun ala ka na ɲɛ suma n ma deli ka gouvernement ka dɔrɔmɛ dun a bɛ ni ala n'a kira cɛ ne ko n ka jamana di i tɛ se k'a fɔ ko fulaw ma don jadisiya la sa ni surasiw ka kan attaquera fulaw de bɛ bɔ video la marifa b'u bolo u dɔnnen don u bɛ kuma fulakan de la an kana ɲɔgɔn ɲɛda datugu sa ko fulaw tɛ fulaw de don n'a ka di u kɛ neni u ka si kɛ neni u ka si kɛ n fa ni ba ni n ka sira t'a la mais n bala ka kuma ala ka tiɲɛ de kan mondoro kan attaquera jɔnni bɔra talikiw b'u bolo fulaw tɛ yan fulakan de tala ka fɔ wa i ye siya mun i b'o kan de fɔ ou bien o dun n bɛ segin a kan Tabital Plakou n'u b'u ka jamana fɛ n'u bɛ Mali fɛ n'u bɛ Mali gouvernement fɛ u ka bɔ u ka kuma u k'a fɔ fulaw ka bɔ jadisiya la u tugura Amadu Kufa k'o de b'a la k'u faga n'u b'a dɔn u tɛ Amadu Kufa fɛ dɛ u k'o fɔ n'u bɛ Amadu Kufa fɛ fana u k'u da de n b'a fɔ fulaw a ye bɔ jadisiya la aw tugura Kufa ka jadisiya o de b'a la k'aw faga ni mun bɛ Mali gouvernement fɛ o ka bɔ terrorisme na o kana fara gouvernement kan an ka jamana jɔ gouvernement y'a tɛgɛ di gouvernement ko bɛɛ ka na ni mun bɛ fɛ ka intégrer na n'i ka marifa ye i bɛ intégrer n'i tɛ intégration fɛ n'i bɛ fɛ ka taa misi de gɛn wari bɛ d'i ma i bɛ t'i ka bagan gɛn ou bien réinsertion bɛ yen a bɛɛ bɛ yen a ye bɔ Kufa kama de aw bɛ faga est-ce que ça c'est compliqué c'est pas compliqué bon fula cadre fɛn fɛn bɛ yen n'i b'a dɔn i bɛ gouvernement fɛ i tɛ Kufa fɛ i ka bɔ i k'a fɔ fula a ye bɔ Kufa kɔ a ye na Mali fara Mali gouvernement kan n'i bɛ Kufa fana fɛ i k'i da de i k'a fɔ ayiwa i kana kuma i k'i da de n'i kɔni b'a dɔn i bɛ ka gouvernement fɛ i ka bɔ i ka kuma i k'a fɔ i ka gouvernement ye a ye bɔ Kufa kɔ i k'a fɔ i ka fuladenw ye a ye bɔ Kufa kɔ Kufa kama de y'a to fulaw b'a la ka faga fula si tɛ sensibilisation kɛ ne tɛ o de y'a to wa f'u bɛ mɔgɔw sara fana k'u ka ne neni u bɛ neni mun da ne kan ala b'o neni de yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ k'a ɲɛsin ne ma parce que ala b'a dɔn ne bɛ tiɲɛ de kan ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ni kuma fɔr'i ma mun t'i la a jogo t'i la i t'a kɛ k'ale b'a yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ ka d'i ma o de y'a to ne bɛ tile kɛ n ka siya la sensibiliser u ka bɔ terrorisme na n'u ma bɔ terrorisme na u bɛ faga ka ban parce que u donna la u t'a dɔn wa cadre minnu bɛ yan olu de fana bɛ se ka wuli k'u sensibiliser parce que i mana burusi kɔnɔ mɔgɔ fɛn fɛn ye kungo kɔnɔ i b'a sɔrɔ a ka tubabukɛnin dɔ bɛ Bamako duguba kɔnɔ a dalen bɛ mun na n'i y'o y'i wele i y'a wele téléphone karisa aw bɛ mun na a man ɲi dɛ vraiment nin tɛ ko ye dɛ a ye bɔ a la nafa t'a la a tigi a hakili bɛ baara kɛ a bɛ bɔ a la mais n'a ko vraiment non aw bɛ mun na vraiment ala ka diinɛ dɛmɛ nin tɛ ala ka diinɛ ye dɛ nin ye sitanɛ diinɛ de ye nin tɛ ala ka diinɛ ye n'i ye silamɛ i bɛ taa misiri la n'i ye silamɛ i bɛ hiji aw delila ka jadisi bɛ hiji wa jadisi tɛ hiji jadisi t'a misiri la jadisi bɛ kungo kɔnɔ de don o don a bɛ boli la a t'i jɔ wa u ko k'an ka na far'u kan fulaw ka na diinɛ la ne ko n k'an bɛna diinɛ na aw bɛ diinɛ kɛlɛ la san 10 dugu kelen t'aw bolo ala kira mun ye diinɛ kɛ depuis a sigira Madina fo ka diinɛ ye diɲɛ bɛɛ minɛ a ma boli a ma dogo i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ Seku Amadu hamdalilayi bɛɛ y'a dɔn Seku Amadu bɛ hamdalilayi Seku Amadu ma dogo mais dugu t'aw bolo san kalo 12 aw bɛ boli la n'aw sira yɔrɔ min na aw tɛ tile ko mɔgɔ ka na don diinɛ o ye mun diinɛ modèle ye an tɛ don a la bi an tɛ don a la sini n bɛ message mun lase fulaw ma toujours u ka bɔ terrorisme na nafa tɛ jadisiya la tant que n'aw ye jadisiya o bɛ faga fulaka bon c'est pas la peine a ka ɲi bɛɛ b'a mɛn. Merci.